Ko ni mɔgɔ min ni nana fajiri la, e bɛna misiri la wagati min, i y'a sɔrɔ salatu bɔla b'a kɛ ka salatu bɔ, e jɔra ka salatu bɔla ka sali wele la ka jaabi sali wele la. Sali wele bannen kɔfɛ, i bɛ misiri fɔli arakan fila de kɛ fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ arakatala fajiri kɛ wa? An ye nin fɔ ka tɛmɛ dɛrisu in kɔnɔ yɛrɛ yan, Iriyadu Salihuna dɛrisu la, an y'a fɔ ka tɛmɛ. N'i kɔni nana salatu bɔ wagati, arakatali fajiri kɛ dɔrɔn, o y'i wasa ka bɔ ayiwa misiri fɔli ma, parce que ciden ko n'i donna misiri la ko i kana sigi fo i ka arakan fila de sali. O arakan fila kɛra farida ye sa wa, o arakan fila i bɛnna farida de ma, o arakan fila kɛra arakatali fajiri ye. N'i kɔni arakan fila sali ka ban, misiri fɔli wɛrɛ t'i la. Arakatali fajiri arakan fila dɔrɔn sali, o y'i wasa, misiri arakan fila fɔli wɛrɛ tɛ yen. An kana ye. Bon, ko ni e bɛ wa sali fana tɛmɛna e bolo lagasara waati, ni e b'a fɛ ka sali fana lagasara sali, sali kɔrɔta bɛ fila bɛɛ la, i bɛ sali kɔrɔta fila bɛɛ la. I bɛ sali kɔrɔta, ni n'i ye cɛ ye, i bɛ sali kɔrɔta sali fana la, i b'a sali. Ni sali fana banna, ye salamu bila, i bɛ sali kɔrɔta lagasara fana ye, i b'a sali. Ciden ye jamu min kɛ Arafa bi ajani wahidi wa iqamatayn, a y'a kɛ sali wele kelen ani sali kɔrɔta fila. A ye jamu min kɛ Muzalifata, o cogo kelen de don, sali wele kelen ani sali kɔrɔta fila. Donc u ye wa sali kɔrɔta, a ye futuri sali, futuri bannen ye sali kɔrɔta, a ye safo sali. I bɛ sali kɔrɔta fila bɛɛ la de. Han han han. Bon, i kan ka wiridi min kɛ sali lagasara kɔfɛ, wiridiw dɔrɔn, o b'i wasa fila bɛɛ ma. Han. Bon, ko muso dɔ ka ɲininkali don ko ayiwa, mɔgɔw dɔ, denmisɛnninlamaw dɔ, n'u bɛ kutuba kalan na u ka misiriw kɔnɔ, bon, k'u b'a fɔ kutuba kɔnɔ ko ni mɔgɔ o mɔgɔ, ale kɔni, mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛna sali misiri kɔnɔ jama la, ko hali n'i kɛra dutigi de, n'i sara, ko ale tɛ sali kan. K'o fɔli bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ a tigi y'a fɔ pour bagabagali kan de, mɔgɔw kana sali misiri la, mais o t'a bali ni mɔgɔ min fatura, a bɛ salila kan, baasi t'o la. O bɛ komi ka mɔgɔw lasu ka na misiri la. Mais n'a y'a sɔrɔ a tigi bɛ min fɔ, o de b'a dusukun na, n'i sara, n'i kɔni tɛna sali misiri kɔnɔ, tɛ sali kan, o ye dantɛmɛ ye. Mɔgɔ min tɛna sali misiri kɔnɔ, mais a bɛ a sabatilen don bɛɛ bolo, a bɛ sali a ka so kɔnɔ, silama de don. A ye misiri sali min to yen, a ye o de wajibi to, o junubu b'a ni Ala cɛ. Mais n'a fatura, an b'a ko ka kasan k'an bɛ salila kan de. O t'a bali ko an tɛ salila kan ko parce que a tɛna sali misiri la. Donc o tɛ bɛn alimami k'o kɛ. Donc o ye bosi alimami ta ye min ye, hali a fɔlen ka min fɔ bagabagali la, an ko ni bagabagali n'a tɛ a ka akida kɔnɔ, ou bien n'a a t'a kɛ k'a kɛ, a y'a kɛ pour kana de, o yɛrɛ sira bɛ se ka d'a ma dɔɔni o yɔrɔ la. Mais hali o yɛrɛ, a ɲuman, mɔgɔ kana to ka ninnu fɔ. E ye alimami de, e ye dɔnnikɛbaga de, e bɛ nasiha ni kɔnɔnajɛya min ni waleli cogo ɲuman min k'o la pour u kana misiri la, ani dalilaw ye, ayiwa, kelenna sali dalilaw ye mun fɔ a la, ni mɔgɔ min tɛna sali misiri la, dalila ye mun fɔ o la, da o la, o de ka ɲi. An fɔlen ka bɔ dantɛmɛ na, kana dantɛmɛ. A nana Abudulayi bun Masudu ka hadisa la, a ko olu seebaw bɛ bolo, olu y'a jate minɛ mɔgɔ si tɛ to jama sali kɔfɛ, cɛ baliku, ni ujura t'i la, fo munafaki, mɔgɔ min ka munafakiya dɔnnen don. I bɛ se ka ninnu n'a ɲɔgɔnna fɔ hadisaw la, hadisa minnu nana. Ka mɔgɔw lasu ka taa jama sali ma. Hanisa minnu nana kankarima da, mɔgɔ min kelen bɛ sali, i tɛna sali jama sali la, i bɛ olu fɔ kutuba la, ou bien n'i taara nasiha kɛ min ye, i bɛ olu fɔ, wasa ka kɛ o la. Mais kana taa kuma ni fɛn ye ka fɛn fɔ min tɛ sariya kɔnɔ, sariya min bila min na. Bon, ko mɔgɔ min b'a dabɔ a kama ka bɔli jani ka sagi ka filime, o bɛ cogo ni ɲana. Ne bɛ deresi minnu kɛ, n'a y'a sɔrɔ a b'a kɛ ka kuma ninnu n lamɛn ni hakili ye, u ko kɔɔriya bɛ hakilima wasa. N ko min ye bɔli, ewa, bɔli karili ye, o tɛ a gorojali n'a karili tɛ mɔgɔ simple ta ye. N y'o de fɔ. N ko minnu ye hududu ni haduw ye, o bɔbaga ye faamaw de. Hari sɛbɛn tigɛ yɔrɔ ni hujɛ fata ye sɛbɛn tigɛ ka bɔ mɔgɔ la, n ye bunu sɛminu ka sarahu, a ye tɛnbuhu kɛ, a ko min filɛ nin ye, a ko mɔgɔ kana nin jate mina ko hujɛ fata ye dɔw ka sɛbɛn tigɛ, e fana kana mɔgɔ dɔ na k'a ka sɛbɛn tigɛ ka bɔ a kan na, ko i kana o kɛ dɛ. A ko nin ye sɛba de ye, n'o tɛ kelen ye. E kan ka min kɛ, a tigi nasiha k'a ye, ka kɔnɔnandiya k'a ye, ka sɛbɛn haramuyali ni ka sɛbɛn sirikuya fɔ a ye. A n'a yɛrɛ ko tiɲɛ la, i ye min fɔ, ne tun t'a dɔn, mais sisan ne yɛrɛ bɔra sɛbɛn kɔn na, sɛbɛn kɔn, sɛbɛn kɔn bɔra la, n y'a kɔ n ka sɛbɛn fila tigɛ ka bɔ n kan na, n yɛrɛ de ko i ka tigɛ. Wala i bɛ se ka tigɛ, mais o yɛrɛ tɛ kɛ ko e k'o bɔ kɛnɛ kan dɛ, ko k'o yira bɛɛ la, k'i yɛrɛ jira, ne kɛra sababu, n ka dawa kɛra sababu, n filɛ ka sɛbɛn tigɛ ka bɔ mɔgɔ kan na. O ye yɛrɛ yira de. O pi o bɛ na ni balawu ye jamana kɔnɔ. Ni faama y'o ye, a b'a fɔ sisan e fana kiri ka damana faama ye dɛrɛ. N'i bɛ mɔgɔ sɛbɛn tigɛ, n'i ma nin kunbɛn, a bɛ na ni ko wɛrɛ jamana kɔnɔ. K'o de y'a to faamaw b'u kunbɛn. Donc a tɛ bɛn mɔgɔ kelen ka ninnu kɛ. Hari ni mɔgɔ dɔ ko i k'i a ka bɔli jani, n'i ye hari bɔli jani dogo la, i kelen n'a kɛlɛ, i man ka kɛ yɛrɛ. An bɛ jamana minnu ni sariya jamana tɛ, ni jamana tun ye tawhidi jamana ye, e yɛrɛ b'a dɔn ninnu n'a ɲɔgɔnna, hari n'a sera faamaw ma, ka d'u ye. Tawhidi jamanaw de, olu yɛrɛ bɛ mɔgɔw laso ka mɔgɔw bila nin n'a ɲɔgɔnna, i bɛ se k'o kɛ. Mais e bɛ jamana min kɔnɔ, i b'a dɔn ala ka sariya jamana tɛ. Nin sugu, hari ni min ko n ka bɔli filɛ a jani, ni e tɛ mɔgɔ ye ni karama ni magama b'i la, ni bonya ni karama b'i kan, i ta so k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Mɔgɔw dɔ bɛ yen, dɔnnikɛbaga don, jɔyɔrɔ dɔw b'a ye jamana kɔnɔ, palasi dɔw b'a ye jamana kɔnɔ. Ni mɔgɔ min ko a n yɛrɛ ye worodu di ma k'i ka bɔri jani, i kelen n'a kɛlɛ, a bɛ i b'a a ka bɔri jani, foyi tɛ bɔ a la. Karama min b'i la, bonya min b'i la, magama min b'i la, o fana b'a dama. Mais e mɔgɔ simple tɛ. Hari ni mɔgɔ min ko n ka bɔri jani, mɔgɔ t'i dɔn, i dɔnnen tɛ, karama ni bonya ni mɔgɔw ka fɛn t'i kan, ni hari a ko i ka bɔri jani, i b'a fɔ ayi, e yɛrɛ ala kama, e yɛrɛ ka tasuma minɛ ka jani, a tɛ foyi k'i la. An u bɛ hari n'a a y'a d'i ma, e kana jani bɛɛ ɲɛna, i b'a fɔ i b'a minɛ, i bɛ taa n'a ye, i b'a kɛ lɔgɔ ye, i b'a kɛ lɔgɔ ye, ou bien i b'a kɛ cogo min, i b'a kɛ o cogo la, i k'a kɛ gundo ni dogo la, i k'a kɛ ni gundo ni dogo la. Mais min ye ka bɔli jani, mɔgɔ simple tɛ, e bɛ jamana kɔnɔ, silamɛya sariya jamana tɛ, ka sagin ayiwa k'o filime k'o bila réseaux sociaux kan, bon, a tigi ye min kɛ, ale de m'a ɲɛ, o man ka kɛ. Ala, parce que a bɛ komi e fana kɛra jamana faama ye, e fana kɛra ayiwa i damana yɛlɛmalikɛla ye ni bolo ye. Ni ciden ko man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, hadisa sarahubagaw bɛ ninnu bila faamaw de kan ani maralikɛlaw ani mɔgɔ min ni a se b'i ye, yɛlɛmali bɛ se ka kɛ bolo ye, i bɛ yɛlɛmali kɛ bolo ye. Mais ni mɔgɔ min ni ka yɛlɛmali kɛ bolo ye, o se tɛ, e tɛ faama ye, faama min yamaruya, ciden ye mun fɔ nin kɔfɛ? Fa bilisani, e bɛ bangeli de kɛ, ka bange mɔgɔw ye, ka wajuli kɛ, nin man ɲi, nin ka ɲi, nin ye haramu ye. Bon, ni nɛn yɛrɛ ye min fɔ yɔrɔ min, a bɛ kɛ balawu ni fitina ye, fa bi qalbihi, i b'a ko ni dusukun ye, o ko o wala sɔsɔ yɔrɔ ye ka bɔ yan kana k'i ɲana. Donc an ye min fɔ ye nin de, min ye hadu ni sariyaw ni nin ko sugu ye, ka bɔliw kari, ou bien ka mɔgɔ ka bɔli jani, ou bien ka mɔgɔ ka kaburu wa jɔlen ka taa kari, o tɛ mɔgɔ simple ka baara ye dɛ, o ye faamaw de ta ye. Ciden tile la, ciden ye Ali bun Abi Talib de ye ci, a taara kɛ, Ali ma taa kɛ n'a yɛrɛ ye. Ali tile la, a ye Abil Hayaji ci ko a ka taa kɛ dɛ, Abil Hayaji ma taa kɛ ni a yɛrɛ ye. Donc mɔgɔ simple kana ninnu kɛ n'i yɛrɛ ye. Dɔnnikɛbaaw bɛɛ de bɛnnen bɛ nin kan ko min ye hadu ni sariyaw ye, ko mɔgɔ simple tɛ olu bɔ mɔgɔ la. Olu bɔbagaw mɔgɔ la, o ye faamaw de, wali amuri marali bɛ minnu bolo, olu de ta ye o ye. Dɔnnikɛbagaw yɛrɛ n y'a ye dɔnnikɛbaga dɔw b'a ladaga yɔrɔ min ko mɔgɔ simple i ka hadu min bɔ ou bien i ka sariya min bɔ, ko mɔgɔ i ka jɔn maralen, ko i ka jɔn maralen, e yɛrɛ bɛ se ka hadu bɔ o la. Tuma bolo Sulemani Rahile nin fɔ, a ko o fana tɛ nin wagati la sisan. A ko jɔnko ni jɔn maralen ko tɛ nin na. A ko dɔnnikɛbaaw dɔw ye min yɛrɛ fɔ ko i bɛ se ka hadu bɔ ni yɛrɛ a la i ka jɔn maralen, a ko an t'o fana wagati la sisan. Donc an bɛ min fɔ, mɔgɔw ka ninnu faamu. A tɛ komi an bɛ faama defa la, a tɛ komi anw bɛ tiɲɛlikɛlaw defali la. La laɲini t'o ye dɛ. Hali ni an ye faamaw defa, an bɛ faamaw defa ni kuranna ni sunna de. Kuranna ni sunna ye faama defa min kɛ, anw b'o kɛ. Anw m'o kɛ ko an ye faamaw defa, an y'a kɛ an ye kuranna ni sunna de defa ala fahamu salafu sali. Anw tɛ tiɲɛlikɛla defabaga ye fana. Anw bɛ kuma de kuranna ni sunna ye min fɔ, i da o yɔrɔ la. Hali o don n y'o de fɔ, n ko hadamaden ye silamɛya kanu cogo o cogo, hadamaden ye silamɛya defa cogo o cogo, hadamaden dusura silamɛya ma cogo o cogo, silamɛya ye cogo o cogo, ni saba bɛ suma sariya de la. N'u ni sariya ye ɲɔgɔn ta, i b'a kɛ. N'u ni sariya ma ɲɔgɔn ta, i bɛ sariya ta ta. E tɛ se ka dimi ka tɛmɛ Ala kan, Ala sɔsɔlaw kɔrɔ. E tɛ se ka dimi ka tɛmɛ ciden kan. Ni kuranɛ ye fɛnw nati cogo min, ciden ye fɛnw fɔ cogo min, salafusaliw ye fɛnw kɛ cogo min, ni e ko e bɛ tɛmɛ a la, ko e dusulen don ka tɛmɛ olu kan, a laban bɛ kɛ mun ye bolo? Sara jugu cɛ. I bɛ sara jugu de cɛ, parce que Ala de ko kuranɛ kɔnɔ, a ko o man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'ati masira. Ala de ko ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ciden sɔsɔ, tiɲɛ bangalen kɔfɛ ye, kanda bangalen kɔfɛ ye, delila bangalen kɔfɛ ye, ko ciden ko nin ka fɔ tɛ dɛ, ciden ko nin ka kɛ tɛ dɛ, ciden ni nin kɛ tɛ dɛ, nin kɛra ciden ɲa na, a y'a sabati den dɛ, o bangalen kɔfɛ e ye, Ala ko n'i ye ciden sɔsɔ, o ye tabi ghayra sabilil mu'minina, muminu bɛ farala ɲɔgɔn kan, muminu bɛ farala ɲɔgɔn kan min kɛ sira ye. Sheikh Albani ko nin mumina ko tafsirikɛlaw bɛɛ bolo nin muminu ye jɔnw ye? Sebaw, taabinaw, taabi taabinaw. Nin jamakulu saba farala min kan ka min kɛ sariya ye, e ye sɔsɔ. Parce que hari o don dɔ ko n ye audio min kɛ o don, ko ale y'a bila dɔw ka site kan, ko a ye aya de kɛ k'olu jaabi ko tilka ummati qad khalat la hawla wala quwwata illa billah. Ni ko ewa mɔgɔ caman fɔnankɛ caman bɛ minbariw kan, a hatagilen don olu yɛrɛ ka kale ka akida kalan. A ko tuma min olu ye o audio bila dɔ ma ko n ko mɔgɔw ka tugu salafu ka taabolo kɔ, ko dɔ ye aya de sɛbɛn k'a bila site in kan ko tilka ummatu qad khalat. A ko wala sɔngɔna ye min fɔ de filɛ nin ye o, e kan ka taa kala de o ka tugu salafu salihu ka taabolo kɔ, ani nin aya bɛ ɲɔgɔn sira la. A ko kuma filɛ nin de minɛ, e yɛrɛ de kan ka taa kalan fɔlɔ. Ni tilka ummatu fɔra, o man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'ati masira. O tɛ ya salafu dalila min bɛ kuranɛ kɔnɔ, an ka tugu salafu salihu k'o de filɛ nin ɲɛ minɛ. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ ciden sɔsɔ, kanda bangalen kɔfɛ ye, i ye ciden sɔsɔ, muminu farala min kan, muminu u jɛnna min na, u farala min kan k'a kɛ sariya ye, e ye sɔsɔ. Ayiwa Ala ko ni e yɛrɛ y'i yɛrɛ to min bolo, ni Ala b'i to o bolo. I ye sira min ta i yɛrɛ ye, i ye sira min créer i yɛrɛ ye, i ye sira min bɔ i yɛrɛ ye, ni Ala b'i to kan dɛ. Mais yomali kama don b'i bila jahanaba kɔnɔ, lahara min bila jahanaba kɔnɔ dɛ. Mɔgɔ si de tɛ kuranna bila, mɔgɔ si de tɛ ciden ka sunna sahalen bila, mɔgɔ si de tɛ salafu saliw ka taabolo bila ko e bɛ hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. O tɛ kɛ, o tɛ kɛ koyi. N'a ye sira sira ta kuranna ni sunna ta la faamu salafu sali, a tɛ foyi sɔrɔ a la ni kunmasoli ni dɔgɔyama tɛ. Ani tiɲɛli ani fitina, sira sira n'a bɔra kɔnɔ fitina don. Ala de y'u tanu, ciden de y'u tanu. Wasabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansari walladhina tabauhum bihisan. Salafu salihu ka tugu ɲɔgɔnya filɛ yan. Wasabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansar, n'a ko wasabiquna al awwalun min al muhajirina wal ansar, o ye jɔnw ye? Sahabaw. Walladhina tabauhum bihisan, o ye jɔnw ye? Tabiinaw ani tabi tabiinaw, ani fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ o mɔgɔ tugura salafu ka taabolo kɔ, fo ka taa diɲɛ wuli mɔgɔ minnu ni mɔgɔ min tugura salafu ka taabolo kɔ. Donc an bɛ min fɔ aw ye jamana kɔnɔ, a ye diinɛ kanu cogo o cogo, a ye diinɛ dɛfa cogo o cogo, han, a y'a jija kuranna ni sunna ala fahamu salafu sala kana bɔ o kɔnɔ dɛ. N'i y'a ye jamana in yɛrɛ bɛ fitina fitina, a bɛ kasara kasara la, kuranna ni sunna ani salafu ka faamu bilali in de don koyi. Ɛ, musirikiya min bɛ nin jamana in yɛrɛ kɔnɔ, bidiya min yɛrɛ bɛ nin jamana in kɔnɔ, karamɔgɔw yɛrɛ ni ɛwa ni ɲɔgɔn cɛ, kutuba kalannaw yɛrɛ bolo, alimamuw yɛrɛ bolo, musirikiya mun b'u bolo, bidiya mun b'u bolo, o bɛ jamana lafiya. Wal fitnatu asaddu min al-qatl. Tafsirikɛlaw dɔ ko wal fitnatu asaddu min al-qatl, ko musirikiya ka jugu ni mɔgɔ faga ye. Ko tafsirikɛlaw dɔ ye o fitina, u y'a tafsiri musirikiya de. Musirikiya min bɛ jamana in kɔnɔ ka jugu ni mɔgɔ faga ye. Karamɔgɔw ye ɲɛɲini o la. An bɛ min fɔ, Ala k'an bɛn sababa ma. An ka diina, Imamuna Maliki ka kuma, an kana ɲinɛ ko koyi. Lan yuslihu li akhiri hadihi al ummat illa ma aslaha bi awwaluha. A ko ni manto laban, aw tɛ se ka sira si ta ko a bɛ diina dila n'a ye, n'a bɛ ɲa, ni diina bɛ jɔ, n'a bɛ dila fana, fo mantonw fɔlɔ ye diina dila ni min ye, fo a k'o de kɛ. Manton kun fɔlɔ ye diina dila ni mun ye? Alquran wa sunna. Awa, ni an ma kuranna ni sunna de ta ka jamana in dila la fahamu salafu salih, n'an ko an bɛ bɔ ni sira sira de ko a bɛ nin jamana dila n'a, a tɛ ɲa koyi. N bɛ Ala deli, Ala ka jamana in ɲa, Ala k'an segin ka taa kuranna ma ani sunna ala fahamu salafu salih. Ah. Bon, ko ni wa dɔ dɔ ko a ko n'ale taara sugu la, n'ale bɛ a ka mangasa dayɛlɛ, ko a bɛ bisimilahi fɔ, ka wuzubilahi mina sɛtana rajimi fɔ, ka duwawu dɔ fɔ k'a ka mangasa dayɛlɛ. Ko dɔ ko o ye bidiya ye. Ko yala mangasa dayɛlɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ wa? An tɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔn a la. Duwawu kɔni dɔw bɛ yen n'i bɛ don sugu la, o duwawu yɛrɛ a hadisa kuma b'a la, a sanadu. Mais dɔnnikɛlaw ko duwawu de don, baasi t'a la k'a fɔ n'i bɛ don sugu la i bɛ duwawu min fɔ, o duwawu bɛ yen. Mais n'i kɔni b'i ka ɛwa dayɛlɛ, baara baara n'i b'a kɛ, n'i b'a daminɛ k'a fɔ bisimilayi, baasi t'o la. N'i b'i ka ɛwa bitigi dayɛlɛ, n'i b'a fɔ bisimilayi ka dayɛlɛ, ou bien n'i b'a datugu i b'a fɔ bisimilayi ka datugu, baasi t'o la. Mais ka damana duwawu kɛrɛkɛrɛ yɛrɛ ye don o don bitigi dayɛlɛtɔ e b'o fɔ, o ye bidiya ye. Ah. Ko mun? O kɔfɛ, san labanw na, muso nana muruti a somɔgɔw k'a ma k'a ka bɔ silamɛya la, ka don chrétien la. A fɛ bon, ale yɛrɛ y'a ye muso ka alabato nana sɛgɛya. Bon, a taara a ka muso ka muso ka o kɔsɔn in na, ko muso ka mɔgɔ dɔw banna k'a taara u ka janaja la. Ale ko k'a kana taa, muso taara. Bon, ala kuli ala kɔni bɛ lahala in na k'ale bɛ ɲɛna muso bila. Bon, ko hali n'ale ye muso bila, muso bɛ hila sigi a ka so ka taa la, walima ale b'a. Bon, ninnu ko dɔ de don ko ale ko ko ale ye muso latuubi k'a bɔ kerecɛya la k'a furu. Komi wagati labanw na ko muso ka limaniya lafura. A ka bato n'a ka limaniya lafura. Nin m'o de fɔ. Bon, ko muso ko ale yɛrɛ nimisira mun na donna silamɛya la. Bon, o kɔfɛ ko muso ka mɔgɔw banna, muso taara, ko ale ko a kana taa, ko muso taara. Bon, ko n'ale ye muso in bila, ko a bɛ i da sigi wa a ka so kɔnɔ, bɛ a bɛ i da sigi yɔrɔ min juma? Bon, nin sugu an bɛ min fɔ a ye fɔlɔ, e bɛ yɔrɔ min, alimami minnu bɛ, mɔgɔ ɲuman minnu bɛ, olu da don nin ko in na, ani i bɛ nesiha ni waajuli min kɛ muso, i bɛ olu de kɛ fɔlɔ. Mɔgɔ ɲuman minnu bɛ, alimami minnu bɛ, i b'a ko ɲɛfɔ ye, u bɛ muso wele, u bɛ e wele, u b'aw bɛ ɲininka kow bɛ lahala min na. Donc n'u olu ye aw yamaruya ka nesiha ni min ye, a b'o kɛ. Mais anw bɛ nesiha global min, an kɔni bɛ jaabu min fɔ, tellement que ni muso, tant que muso kɔni ma bɔ diina la, hari a bɛ kuma minnu fɔ, ne nimisara, nin si t'a ye. Mais tant que dankaniya kɔni ma sɔrɔ ko a murutila, a bɔra diina la, n'i y'a bila, i da b'a kan. A bɛna i da minɛ i ka so kɔnɔ ni bilali ye kelen fɔlɔ de ye ou bien filanan de don. A bɛ yɔrɔ min, a bɛ wuli ye ka na i da minɛ i ka so kɔnɔ. N'a ka i da banna, a bɛ taa. N'a yɛrɛ ko fana, ne bɛ yɔrɔ min, n tɛ n'i ka so kɔnɔ, n bɛ i da kɛ, a bɛ i da kɛ o yɔrɔ la. Mais ni kafira kɔni ma sabata kan, n'a ma bɔ diina kɔnɔ, dankaniya ma sɔrɔ, a bɛ kɔnte silamɛya la. Donc i da b'a la n'i y'a bila. N'a sera ka na sagi i ka so kɔnɔ, a bɛna i da minɛ ye. N'a ma sɔn ka na i ka so kɔnɔ, a bɛ yɔrɔ min, a bɛ i da minɛ ye. Bon, ko dɔ ko k'o bɛ mun kɛ, k'o bɛ mɔgɔ karan kuranna la, mais so kelen kɔnɔ, musow ni cɛw bɛɛ bɛ, mais musow b'u dama, cɛw b'u dama, o bɛ cogo di? A ɲuman ye min ye, musow ka kɛ u damana kalanyɔrɔ la, cɛw ka kɛ damana kalanyɔrɔ la. Mais n'u bɛɛ bɛ ɛwa so kelen kɔnɔ, kalasi kelen kɔnɔ, hijabu tɛ musow la, nin tɔgɔ de ye alikitilat. Nin ye ka cɛw ni musow de ɲagambi, a tɛ bɛn, parce que Ala ko kuranna kɔnɔ: fa ida salitumuhunna mata fasaluhunna min wara hijab. Fo hijabi dɔw de ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ. N'u bɛ so kɔnɔ, musow ko farikolo bɛɛ sutura, u ɲɛ tɛ u yɔrɔ si la, u bɛ musow ka kɛ u ka plafond u bɛ fini u k'a dɔn musow ni cɛw cɛ, k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Mais n'u bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na, hijabu tɛ musow na, nin ye ɲagambi de, a tɛ bɛn. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko ni mɔgɔ min ni nana fajiri la, e bɛna misiri la wagati min, i y'a sɔrɔ salatu bɔla b'a kɛ ka salatu bɔ, e jɔra ka salatu bɔla ka sali wele la ka jaabi sali wele la. Sali wele bannen kɔfɛ, i bɛ misiri fɔli arakan fila de kɛ fɔlɔ, o kɔfɛ i bɛ arakatala fajiri kɛ wa? An ye nin fɔ ka tɛmɛ dɛrisu in kɔnɔ yɛrɛ yan, Iriyadu Salihuna dɛrisu la, an y'a fɔ ka tɛmɛ. Ni kɔni nana salatu bɔ wagati, arakatali fajiri kɛ dɔrɔn, o y'i wasa ka bɔ ɛwa misiri fɔli ma, parce que ciden ko ni donna misiri la, ko i kana sigi fo i ka arakan fila de sali. O arakan fila kɛra farida ye sa wa, o arakan fila i bɛnna farida de ma, o arakan fila kɛra arakatali fajiri. Ni kɔni arakan fila sali ka ban, misiri fɔli wɛrɛ t'i la. Arakatali fajiri arakan fila dɔrɔn sali, o y'i wasa, misiri arakan fila fɔli wɛrɛ tɛ.